Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, billet vendredi 20 février 2026. Malion, Aywa, ala sago, au sago, ko Assimi Goïta flegata milliard kemewere fana juruta. Muni milliard ba kele ani keme nani ni bidurute kelinye uyo demanike akli bola nyoke semaine passée là. Malion, semaine o semaine nous beta warde juruta. Abe semaine flemena kala malien den belaje den galaje. Assimi kenemana bo fanga la malien juru sara ban faga de. Aou nanga janga nukuma la mefolo. Ko l'état du Mali à travers le ministère de l'économie et des finances lance entre le 16 et 27 février un emprunt obligatoire pour appel public à l'épargne pour un montant de 100 milliards de francs CFA. Cet emprunt est divisé en deux tranches. L'émission d'un montant de 70 milliards de francs CFA et d'une durée de 10 ans avec un taux d'intérêt de 35%. Attendez là. C'est bien de quoi? C'est bien voilà. Un taux de 6,35%. Et l'émission B, 30 milliards de francs CFA pour une durée de 7 ans. Au taux de 6,37%, les ressources mobilisées lors de cette opération permettront de financer les projets d'infrastructure et de développement socio-économique. Malien, comment befle? Utara ni kalo kele mois de février kele konana. Utara ku mogo be milliard ba kele ani keme nani ani biduru la. Sisan tuguni ko milliard keme tuguni ko ko duma. Ne te kuma kun fere ne bena bela jelen kala nga je kala je ɲɔgɔn fɛ. Ne be kuma fɛn fɛn fɔ ne be kuma avec preuve à l'appui. Aw nanga janga na je ɲɔgɔn fɛ. Attendez là. Le calendrier d'émission des titres publics exercice 2026 du Mali est officiellement lancé ce jeudi 5 février à Bamako. À travers cet exercice, les autorités maliennes visent à mobiliser le montant total de 1450 milliards de francs CFA sur les marchés financiers régionaux de l'Union économique et monétaire ouest-africaine (UEMOA). Voilà. Cette programmation s'inscrit dans le recours aux instruments de marché pour la couverture des besoins de financement de l'État à travers des opérations encadrées et planifiées. Selon les informations présentées lors de la cérémonie de lancement présidée par le ministre de l'économie et des finances, l'objectif annuel est réparti par trimestre, dont 340 milliards de francs CFA au premier trimestre, 400 milliards au deuxième trimestre, 430 milliards au troisième trimestre et 280 milliards de francs CFA au quatrième trimestre. Une répartition qui permettra aux investisseurs de planifier leurs interventions au fil de l'année. À savoir aussi que les émissions régionales portent principalement sur les bons du Trésor, généralement à court terme, et les obligations du Trésor à moyen et long terme. Pour rappel, en 2025, le Trésor public indique avoir mobilisé 1193 milliards de francs CFA à travers 34 émissions, majoritairement par adjudication et complétées par des opérations d'appel public à l'épargne. Une référence qui illustre l'importance du marché régional dans la stratégie du financement des États et la place du Mali parmi les émetteurs réguliers. Na Assimi ken bora fanga la domina juru sara ban faga de. Juru sara be Mali faga de. Awa be ni war fefe da ba be do sunguru baw de la. Aw koko sanu bambulu kanga sanu bambo. Aw ko l'armée aw ko war be ka soro sanu na ay no anye politicien ya Mali fere sisan ngani ay Mali kesu kain ay mo ngantike mo kun ay mo ka mo ngantike o mabo aw ko lithium nana ko war ba de bena soro Assimi re ko Mali bebe ke milliardaire yi ambe kata juruta est-ce que Mali on be ni conséquence do ambe ka jurumi tatan est-ce que amba conséquence do Assimi kenba kile ka beta mais Assimi tara Mohamed Assimi kofe yemununga juruta la main qui donne c'est la main qui commande ni kan to jonya wera de kono tukuni
bon aw ko kaya nga yere ma horonya soro ka mago te mo la ayi no ni u dabara baw sigile ka mago te mo la o de fleka ta to bu ga warne gerebu palam ne be Assimi Goïta bolo ki yera na ko de la garib Allah ma bi se ka faso jo che abekele bi akara saraka dilla de bi e de ko ti est souverainiste non ante mo ka jonya la bli ebe munu neni dongo donde ebe tla ka gerebu palam de ta ka tagolu deli soufe kulu ka wardi ma ebe ka war fefe mena be to abu ga wardi war fefe di be ka tata be to abu tadi a 90% be to abu tadi ego kebo kulu kele ki u genga buifi nintesa ka fono ka tla ka dun yanga revolution be tien wallahi ne mana mir dondo la ne tseka ya fasimima ala imaro yera wolo mouvement wuli tso kun kanisa maro M5 kun kanisa surasi yu be plan wona mogo mane la met de pa wakati la ne afo jenou ngena ngo hey ne mume wotro pousa ko si surasi ne me fe ka obla wona mo manna me fian kumba chawanuna ba flebi uye be plan wona hal na simi boray chambe ni begele ya Assimi Mali da ka kantike de ka Mali ta tien quoi on de kara geribu palani be on de bulu be on de kara fadu na sira samarai on de be bulla geribu palani ma bulla me bulla mo ga portu nyo ja wardama Mali oni ne afo onyana Mali wari mine jamana mu na teka banko u te kalo kele kanu mata milliard hakado juruta awara be na tukunu ni unu ka sunguru de be je ko wartu Assimi ngetana de wari aya yi tro abadu. Voilà la réalité. Voilà la réalité. Maintenant, amena ke chugo jimesa. Ko ere ken befle. Waru de be ka juruta ala ka dongo do duguje waru de be ka juruta. Nunu ye waru mi juruta ka jurudo malla bi ala alfa Omar konare make. Assimi ka sanduru kona waru mi juruta e tieni mu do malien ko. Politicien nga sambi sama fanga fara Moussa Traoré ka dictateur 2300 fanga walla ka jugunui mais mo chaman tay chaman nyefio ne besan Assimi tieni minge na obato na obora kalama dongodo ala al naka sora salendo awte ya fa suma wallahi tieni minge Mali président make ima ani mo ngena mo tala galonte kala munu ma to ko duma fo Ouirega kuma koku je. Voilà les réalités. Ame dogala ka here ka nga jamanai. Aw de disi goshi. Ah non, anye yere ma horonya bambulu, anga yere ma horonya jime bawulu. Pu muria, anga yere ma horonya de bawulu. Aw de gribu palane bawulu fambe. Bo tanki ye Assimi jamfa ka be toni nko ndi la fo fanga be klala. Wallahi atin ya bulu. Allah. Ne mona duba ko ne ba don ne ba hake don kwa cha hake mai hake de ba Assimi no fe mo chamanta don wallahi mafo Assimi dawla ka bi fo ite faraka bli aya sabaw kada Mali munu be France Italie Espagne Angleterre mo chama mingi nga ko muna ko nyofo ko tuma be segu to ba fo ko Assimi Goïta tendasi do retew jenatike fembe ko shilli mo de tarasa imam digu ka misiri kono ko changement kana Mali kono n'est-ce pas? Olu chou sara obe la harabi. Parce que sara. Kokolo de kanake. Ni ekera perida ye olu janfa o chou tseka tu ida. Nega kuma befle. Wallahi mama ye Mali janfa. Perida ka be malula. Ma Assimi malo chugo jugorana beta. Assimi al genga bo fangala. Assimi malo chugo jugorani ibe kataye. A jugorani mo ali Moussa Traoré taye. Alaka Mali kisi. Ode kundo Mali FBB France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada warchi no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene ga corps modo urgent do 10 € be na yareta ko fa baga banque information be du aw so mo be Mali Sénégal Côte Cameroun abul ko orange nuta nu to ko be karate ga na warchi no waso orange mo na sur place wakata jabe warchi drome kila ota sara ode kundo photo reflet Senweb re photo fleni na télécharger ga corps mo urgent ode kundo akambe ciao